Balmao Mali bora sans ka communiquer ka Amérique jabi. Na akli bala Amérique bora ka communiquer doke kuyanga sarasi nyemoko bafla sanctionné Mali ministre de la défense anga chef d'état de l'armée de l'air ana onaka adjoint américain bora ka olu sanctionné. Ou sanctionné d'abord conjoint kama ni jamana mbe guerre la ni o ka ministre de la défense sanctionné. Il y a d'abord ka kɛlɛ à bolo. Il y a d'abord jugu ka se ala. Il y a d'abord terroristes ka aka jamana ke bateme sira ye. Surtout ite ka minan dama. Ebe ka kila ka sanction biaka. Ebo ka ministre de la défense sanctionné. Trop c'est trop. Yam ninche. Ame malion akli jiki. Américain de la ka ni bara yokono ke. Et uyanga unité mino asiminga unité. No e bataillon spécial des forces autonomes. Nabe wole ko bafse. Na nyemro assimé mais actuellement assimé présent à commandant par intérim B no ye nima fli Lassine Togola alene Moustapha Sangare eba e kafo no ye RCP 33e et ato régiment de commando parachutistes américain yo fene sanctionné ni atakalay eba do ne provocation français de kumega ne mbara nunge. Mais tellement que France dessera ou boulagata ou do Amérique kofeno ou ka alay ni Amérique yu ka maîtrise. Donc on se fait américain une sanction foloke. Mali avertissement duma kay sabadi. Ay France bla mina mi ngonanti fe ka bla mina ngona Amérique au buyan ay sabali me sira yete. Bi Mali be wakati mina Mali bi jamana buya de Mali tisa Amérique o mame. Unana mune ke sisa. Iba e ka fo unanu kanto ko Sadio Camara ko Rebecca nani Wagner ko niya e risube Malila ko Sadio Camara de kera sababu ko kana ni risuye ko de kera sababu ko kana ni Wagner wa mi e kabako e janga avion e mbalma o malion ali na mam bulo faranyo ngam balma na me war de faranyo ngam cotiser nga war faranyo ngam cotiser ka di anga ministre de la défense ma ko avion ni janga avion ko ganen be américain una janga avion ko ganen be américain una Américain ni a tagalaje uyanga armée de l'air nyemgo est-ce qu'il y a famu ko sanctionner mbalma o koro de ko terroristes amna avion bega buntele minda terroristes ka anga albatros be wulele mina shune clé anga suko 35 be wulele mina shune clé mbalma o ja a wulele abega ga américain na ja abega américain toro donc c'est ça ko kanga chef d'état-major de l'armée de l'air qu'on a sanctionné. Comme Mali avion tisse ka wule tukuni ko anga pilote ou siran kelen mbalma o jauta don. Donc aux décisions que les Mali de bora sanga communiquer que ko américain ko ka sabali ko Amérique timiri ko Amérique tetasi ko ni Amérique be miri ko Amérique ma nga foka be Mali sanctionné parce que Mali be ka terroriste ou kelame wakati mina ko ni Amérique be miri ko gelea mi be Mali kan ko américain ne nodo ko Amérique de Mali chika Mali flengolo jika daga kolonchi américain une intervention mi nga Kadhafi kama Muammar Kadhafi kun sendale me dinga dore dala ka Kadhafi kun to Sahel kono insécurité kun te terrorisme kun te crise mi willa na ko Kadhafi balolen sora ko me kelege mi na onchi kana Mali ma obi abe kelege chaw bla kana Mali deme américain ne flene Kadhafi sigile me dinga mi dala Kadhafi de kun keleme sababu immigré au Moro Kuntuke Kokojika. Américains de fleurs en complicité avec la France, la résolution d'OTA, et c'est la résolution 1967 des Nations Unies, pour demander une zone d'exclusion aérienne. Koka Kadhafi ga avion balga wuli utara ke Libye tugu chili, ka Libye tugu halaki, ka Kadhafi fagale, dien mercenaire qualité soube tari yere soro Libye. État islamique tari yere soro. Al-Qaïda tari yere soroy, Daesh tari yere soroy, Moujao tari yere soroy, Ansar Din tari yere soroy, et ato, Sema Mouga taru yere soro, Libye, ka Libye ke jamana ye, jamana shidon bali, ka Libye ke jamana ye, marfa de be chi wakati bela, ka Libye ke jamana ye, ni be yala kare kono, iba ye kafo ini marfa de be yala, marfa ake mumbe folo ko falaka la Libye akse ka konte, missile solaire kume rebelle ou bolo, missile solaire kume terroriste ou bolo, groupe armé ou milice ou hélicoptère kumu bolo donc mina me se ka donga bo chogo min kadouye ngo uma daw mare américain de a fo tukuni est-ce qu'il y a fumu
attends, rebelle sema mo avec la France. Koukana kou fa dugukolo parce que Kadhafi ko erreur doge Kadhafi ka armée famba composer les meni sema mo ye. Est-ce qu'il y a femme donc tubabu de a fo sema mo munun be Kadhafi de mela kelela. Koukana ou ka indépendance Kuba duma malila una to ou ye terroriste blaka armum baden ke nyoko ngaka sirika di est-ce qu'il y a femme sema mo ma Koukana malila ou kana ou fasochi ou kana mali attaquer ou kana mali déstabiliser ko chogo bela ko fo tesalit base Amerika kanga sige ko Amerika tesalit base sur Amerika ma kolokolo manganke atete dala ko ka la base de tesalit ko ka oduma atete maçon atete uje tesalit base la donc ou ye fere ke ka Kadhafi latali terroriste de shurula malika terroriste dona don chogo sugo bela sura Ansar Dine yere sura et ato Boko Haram yere sura terroriste qualité sugu bere nana kana ka Mali attaquer ka Mali déstabiliser donc on allait ka Mali attaquer ka Mali déstabiliser aux conséquences bora Libye de Mali Amérique akli tigola koni jamana tila flabe tien kono ko américain on est ko américain on est terroriste oui et c'est abo 11 septembre ali sinin Beladen ni atagale ay 11 septembre ke chomina enquête ou ya bouclé États-Unis 11 septembre américain oui 11 septembre enquête bouclé. Parce que ni enquête n'a continuera Amérique malo bala enquête n'a continuera il va être kafo américain a responsabilité de 11 septembre l'emballement et tiens donc maliko ko américain a savali ko américain tise ka leçon di ama asimiya ira kafo ko ni américain ma savali ni kofe ka continuer Mali sanctionner lila ko dona na tawla ko Mali se fo etena kan yan fena be na mesure ta ou kama o be ka bara mingana amena bara kelen a mesure nyogo sigu kama Mali ya ira ka autorité ale ka saraso Sadio Camara buko ou ye officier fin fait sanctionner Mali état ira ka buko wa peuple malien fana be saraso ko peuple malien abanga autorité ko o de sen fait balmo asimenga nalila ambe feka mo labo kata asime kume pour que américain nga don américain nga sran américain nga do beka coming numa dabla dans les jours à venir avec bara ede numa dabla dans les jours à venir amena manifestation que nous allons nous concerter amta manifestation que pacifiquement les mains nues pacifiquement devant l'ambassade des États-Unis kata irako le complot qui se prépare. L'intervention de l'OTAN qui se prépare contre le Maringama Djenay. Nous, ya ke au Kabourou bebo Malila, billahi. Américain, ou desara Vietnam chomina. Nous, ya korobo Malila. Billahi chomin bora Vietnam. Ou ka chomin bora Vietnam Mali tabe jukanwe. Ouma daoma tourne, Américain continuera tourner mais la révélation wera kaouye. Aye vidéo a partagé pour que ngase ka révélation kaouye. Est-ce qu'il y a bon? Américain est souvent na kuma wera fort. Kuma mimbe bouyan a climat. Kuma minaba ndabali bangwa est-ce qu'il y a famu Américain nana muneke Mali o ibaro ko Américain nana de ko luka secret badembe ou ka secret défense ou ka strasu nupta opération na ou be kele ke ni fere munuye ou ka armement secret ou ka gundo nube opération extérieure mununga tchemunu me déployer ko plus de 10 ans Américain ko lu be ka fli ko ka secret ou taka chi Malima ko parce que ko ni Mali tagala ko Mali ka site internet ou là ou MLA est-ce qu'il y a vraiment ko o ML là ou dugu do fo akli bora dugu ngo ko lu be ka flika ti Mali de ma est-ce qu'il y a vraiment be ka ti dugu were ma mais o dugu kunte Mali abolu kono ku be ka ti dugu were ma dia o be ka ti Mali de ma ko pendant plus de 10 ans ko Américain on a service de renseignement dugu fenfe bobulo ka armement kundo ko lu be ka o beti Mali ma ka be santambo Mali o de la kan kuma me de la kan subana kuma me wa Américain au ga ordinateur créé au ga internet créé au ga ato cyberactiviste créé au ga na foyer bi ka o fila ka ga donner bade ka be santambo ka o kumbo ti Mali ka serveur de la no Mali ka MLA ambalmo nimbeba ira ka fo o be ka janfa labe ankama nimbeba ira ka fo o be fesi en français desera rôle mina yora on tisera en français tuguni o be fesi nga États-Unis ne blakana ko États-Unis kana mbagabaga surtout avec l'OTAN parce que les États-Unis constituent à eux seuls la puissance militaire donc au bolo
ko sera niveau ma ko ni Américain mu joro la ko reçu e terrain nu la surtout nyebe asimi mina déplacement mi nge ntendo la mbalmo asimi nga déplacement nga ka reçu amabe o mare asimi nga tagali amabe ngo Américain ye menace ke ko jamana o jamana ko ni senta ke ta Poutine nga somela ko ni nana ko be sanction daika ko be sanction financière daika ko kabrika jamana adana wa de ka sanction minda we asimi baga asimi ngo ko sanction tere ku ka jahanama jiganga asimi ngo ku ka jahanama jige malika kale beta yusi ko wa ko Américain communiqué mini Mali a rédigé ko ani France kelela combat sabari la asimi ngo ko men kangar dan kanye kelen kanye flan kanye saba Américain kaya la mere comme Mali est-ce qu'il y a famu ko le respect de la souveraineté du Mali ko Américain kaya bouyan o koroye Mali ka souveraineté Mali ti kla Mali ti tonomada souveraineté koro fla de bala sur le plan interne jamana konna la souveraineté koro comme Mali ka armée ka maraka bouli Mali ka seka bouli jamana fanda nani beka souveraineté sur le plan extérieur koro comme Mali ka contrat signé Mali ni jamana were ka baraka ka sura mi sara jamana la ka sura te jamana ka maraka na te jamana ka yamara kono donc ani jamana be ka baraka ni mi adia nani jamana me fe ka collaborer no ka baraka ka sura mi sara mo la o souveraineté koroy est-ce qu'il y a comme Mali ko Amérique ko anga souveraineté ka buya Amérique États-Unis otemele flana Mali ko américain ko le respect des choix de nos partenaires Amérique ko ni nani français kele ko ni mani buya Amérique ambiga ambassadeur amake le respect des choix stratégiques du Mali au koroy mune ni Mali ko kan recevoir baraka Amérique ou dabola o tika stray nango ngani Chine be baraka Amérique idabwala nous sommes un état souverain en Chine be baraka en tant saramkola ni Mali ko kan Corée du Nord be baraka Amérique idabwala o tika stray est-ce qu'il y a fond ni Mali ko kan Venezuela be baraka Amérique idabwala o tika stray est-ce qu'il y a fond donc iba e kafo asimingo ko ninga kanarda labay o temelengo atoro anga fin sabana mo asimi kanarda o yetuni ko le respect des intérêts vitaux du peuple malien. Le respect des intérêts vitaux du peuple malien. Comme Malika Nafa. Malika Nafa be kola Américain a obuyan. Bi Malika Nafa te risibola. Risiteka kelegemina ndama. Koro e ko Américain ayam buyani risobe ka bara minke. Nya takale. E Malika Nafa te Chinois obulo. Uteka kelegemina ndama. O koro Américain ayam buyana ni Chinois obe barala. Parce que Chine est un partenaire de. Et Amérique et ni Chine me barake. Et kuma la nan nous baraka pourquoi ibe kuma Mali a ira tuni oni irami barake nous sommes un état souverain Amérique kani dado ani iranga barala nous sommes un état souverain ani irame baraka en tant sarila en tant sari ibe problème no problème be saraline ka ini jamana were ka baraka ka so misra asimingo kalite foi lai Mali ka intérêt shogel ko kalite foi lai Mali ka intérêt Mali onga na fay munde peuple malien me muna fari soro on y reçu ka coopération na mo be se ka na fafo Poutine e boya me ngasimi e bia make mo he esi ya famu et on iranien o bena drone shahid dama o bena missile solaire dama o bena missile balistique dama o bena technologie dama on peuple ga na fa be iran mo lo be atabolo Amérique be na o me iran to yenke e lamewa e mune kanwe Amérique ni France ou ka minan dile Mali ma dans ayta la armée fait Mina américain tambolo ou ga minan dili dans gilet par balle est-ce qu'il y a femme ou ga minan dili dans gilet par balle no bora la américain on se ga minan di ou ga minan dili dans lunettes de vision nocturne lunettes mi ni ba dum e bi se ga jugu e chauffer la atise ki ye ba e oroja américain ni français ou ga matériel dili bana ayta malika armée laje ayta armée ka Minam peta kala ni Américain ngam mena ala ko be ka kele kana akatikena est-ce qu'il y a famu donc ame mi fo est-ce qu'il y a famu et mbalmaw ame mi fo awye gouvernement borak ou ka tien jala nani de fo Américain ou ka fara Mali la parce que ou be ka pression ka ou be faire ça ou y pression e sara munun kama kan ou lu ka commencer ka sira no lu sira na sa ou lu te commencer ku jenga ou lu te commencer ka afo a vraiment ou y sera si belle ou maman qui sanctionné ou ne qu'elle ne sanctionné donc n'a ma femme ni olu jama fegen ni n'olu jama ngele
pour que olu ka miiri k'a fɔ vraiment nin ko bɛ ka taa cogo min na i jɔ n ka n cogo dɔn parce que ne de viselen bɛ sanction na tɔw viselen tɛ donc a dabɔlen don ka les 5 colonels fɔ ɲɔgɔn kɔ Sadio Kamara a tɔgɔ colonel Alu Boy Jara ani chef d'état-major adjoint an bɛ min fɔ a ye taa ka baara la ni aw ɲiningara CPI fɛ a ka tigɛ peuple malien na n'aw ɲiningara CPI fɛ a ka tigɛ anw ka génération na ni Mali sarasi kelen ye contrandi kɛ kiiriso la ko parce que k'u bɛ ka terroristes faga n'o kɛra k'anw balolen to a ye tigɛ an ka génération na an y'an kan di peuple malien ma an ye peuple malien kɛ témoin fo ka dugukolo meleke ni transition mana ban anw ka sarasi cɛ kelen tɛ yen k'a bɛ poursuivi wa cɛ o cɛ ko k'i b'an ka sarasi poursuivi n balimaw i n'an bɛ kari ɲɔgɔn na i n'an bɛ sa ɲɔgɔn na est-ce que y'a faamu an t'an ka sarasiw labila cɛ ye jamana o jamana y'a kɔrɔbɔ an b'i haramu a vi an bɛ ala don an ni cɛ dɔ kɛra américains y'an sɛgɛn u ye an tɔɔrɔ est-ce que y'a faamu donc Asimi an bɛ aw kɔ Choguel an bɛ aw kɔ États-Unis tɛ jinɛ ye u dɛsɛra Vietnam hali sini u t'a baaraw bɔ États-Unis tɛ jinɛ ye u bolila Afghanistan bɛɛ ɲɛna u bolila Afghanistan États-Unis tɛ jinɛ ye u dɛsɛra Syrie américains bolila États-Unis tɛ jinɛ ye est-ce que y'a faamu donc balimaw an sera yɔrɔ dɔ ma an m'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ni ala ni kira sɔnna ni ne tun bɛ ka da u tulo ka balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila juge chercheur salamu alaikum